An morikɛ. Waaleykum salam. Kɔri baasi t'i la? Alhamdulilayi, baasi tɛ n na. Ala kana baasi k'i la. Nin y'an balimakɛ dɔ ka question ye ko walima ko est ce que a bi daga mɔgɔw ka sun ka taa piscine na? Ye ko ka taa min? Ko ka taa piscine na. La hawla wala quwwata, kalanden, haramu don. Haramu don. Kalanden, a tɛ daga. A tɛ daga. Kalanden, a ma daga. A ma daga. Kalanden, a tɛ daga fiyewu ka sun ka taa piscine na. Kalanden, min bɛ kɛ piscine na, e b'o dɔn? Ne t'o dɔn. A bilayi, maa ni kurusi tɛ jigin piscine na, maa ni gileki tɛ jigin. O ti daga. Kalanden, ɛ n ko o don ko ne yɛrɛ taara e safuru la ɛ n tɛmɛtɔ, n ɲɛ b'u la, u caman bɛ piscine na, kurusi t'u la, gileki t'u la. Subhanallah. Kalanden, min bɛ ka kɛ ji jukɔrɔ, maa b'o dɔn? Maa t'o dɔn. Haramu. Haramu don. Hali ji k'a ti daga dɛ, o haramu don k'i to sun na ka taa piscine na, a ti daga. Haramu. A b'a ka faamuyali sɔrɔ nin na. Alhamdulilayi. A b'a sɔrɔ nin na.